alako ko sani mɔgɔ min ka ale ala bato I k'a ɲini k'a dɔn k'o de ka di ale ala ye morikɛ min ye ala ɲini ka ala dɔn n'a ye ala wele ni ala bɛ sɔn k'a jaabi morikɛ min ma sɔn ka ko kɛ min bɛ digi ala la morikɛ min siranna ala ɲɛ morikɛ min malola ala ma Abubakar Darame ni e ye ala ka da kongo ala b'i da yɛlɛ wallahi vivre en France c'est vrai mais avoir la nationalité française c'est autre chose morikɛ min ye faransi papier sɔrɔ ala n'a ba aja fatu jaabi min na n'i kɛra morikɛ ye barika da I ba ye n'i kɛra masakɛ ye barika da I ba ye n'i kɛra nafolotigi ye barika da I ba ye n'i kɛra afis alikuranɛ ye barika da I ba ye ba ye jeliba ye dɛ Abubakar I bɔra minnu na an b'o olu dɔn I bɔra karamɔgɔba jaabi de la o karamɔgɔba jaabi denw de filɛ nin ye n fa Madi jaabi Tasiri Mangan jaabi n fa Kaso jaabi n fa Buhari jaabi ani karamɔgɔba Sanusi Abubakar Darame ni kɛra mori a ti bari anw na sabula I bɔra dugu min na anw b'a dɔn Tuba I bɔra yen de ka t'i sigi Faransi ka moriya kɛ ka mɔgɔ salo mɔgɔ dilan Faransi I taara Itali I ye Italien mɔgɔ dilan olu ko k'i ni ce ala k'i sara Abubakar I nana Canada I ye mɔgɔ dilan ye tubabu ni farafin bɛɛ lajɛlen dar'i la ye farajɛ ni farafin morikɛ min n'a ye baara k'i ye ala bi sɔn ala b'a jaabi ne ka m'o morikɛ de ma Abubakar Darame morikɛ min ye fonisire ye tubabu ko derrière tout grand monsieur il y a une grande dame Mariama Darame cɛ mori minɛ mori mori da mori mori faga mori mori siri mori Abubakar Darame I tɛ hinɛ an na mori ka ca ne y'a fɔ ala ye ala sɔnna o mori man ca dɛ Darame Kanji Garamba Jabide Inula Bamo Jabide Inishu Sanusi Jabide Initerama Soareba Jabide Ininye Ibe muri deunye ibu nye de Bejumema Talai Darame Badenge Abubakar Darame Papa Darame Badenge
darame sama bari bashi tila darame kanji Alhaji Masireba darame de Alhaji Nakadi Dembo darame de Ifa Saleh Ifa Balimakedin Alhaji Nakadi Dembo darame Ode eta ini koroni togo jamani musumau kauladu kaubalo kauferebo kaunyajiche kuni Alhaji Masireba Sara kwale Nakadi Dembo bolo ledu kau kana fako kashike au kana fako haminge anga morike wele ni moride minte se kataka kwe Abubakar darame bisi abisi ne akila manyamolo ito anga dome itanyedo mimma nyedo anga duma aito anga aja fatu de weleke nana na muriya binyana bo na sona abike na Abubakar bana bidabla kanimba wule mikorota iki dado Abubakar darame la fambi modo boleti foni sire fambi modo boleti palimo nyumanye fambi modo boleti horanye kuma muri kema minye horange chetani nani ta palimo wala ka dunya da faransika kuma muri kema minye na folo soro moriela nana palima una sinju jerala kuma muri kema mimma gulogi golodwa kana ka muri yake ai miye murga gulogi kana barle ati fendo kuma la kengame weshi kunda be aunde femalia muri mine muri tena fube au ne femalia bablende ana manjara oba au ne femalia Usman Sherifu Madani Haidara be au ne femalia muru bambe ane ame muru done munu mbesi amodu do wa Abubakar darame ibisi foni bana shu kuyate Ibalane o Abubakari Ibalan Koluma Fadenya de disikwesibo Ibalan Fatuma da jabi denke Ibalan Koluma tuba Aja fatu denke Ibalan Muriama diarila Ibalan Koluma o Ibalan Koluma la Bese mkoninya kela te sumala de Darame sama me kanji Tunya yeloni ndo tunya te kalabante arode Bubakari Siriki Isi fudarame fanga Suar eba darame fa Mori mina mori
nam darame fayo muri kamaren ta kelendi ay te se kanyala imalo nesta darame fa tigira darame fa ayo mogolu te kelendi Fatu darame fa Abubakari Nini barika bora so Kawa faransi tagala Ye barika do kole kela Balanjuru le nindi wo Ate dendon kurongwele Kefara musuka ni yere wulo mi balankoluma ya yere wulo ya te dafa Bubakar Sidiki balani ne pari nako kabi makonya makosa te si matuguni nyafeka morike ni londe alani vie janeza babu saiba o Mamadou darame koroke korokele yo ala mogolu te kelendi gundu darame koroke balanjuru le fele jelilu kanna mina jeliyala kajuru fo morikeye juru woye parika mogole welela sangweilu mara juru fo kanimbaye abe miri jigi kelala jeli nyo ambunya e kela kela jelilu ye horondi be parika la kela be mogoli welela ni makunda ni di fure wele seta fure luyede ibalane wo ibala kuluma wo ibalane yo ya fade nyama disibo Kanimba ule kuyate abarika namo ayo ya la nimbalam fola abe miri jigi loni na jorna jijeni beledugu siratigi kante kamare manu mo kamare mo sunguru tenu mo sunguru bo siratigi nyara ma kolonjanko
suma wuro dani ke mogo ani dani maga sugu danda bani kurute ba flate soso siratigi kante yello ni nari yo ya mogo lute kelendi namina darame Kanimba n'est pas grand marabout qui le veut. Alhaji Masireba Daramedi ka moriya ta ifaso kono tuba ka kala ka fori mokewda ka sore kuloma samaula ka tano e pare kibita mogo gla ala biso ala baso Masireba Daramedi Flani Filadendo Kabako Flani Filadinke Al-Hassan ani Al-Husseini Jalilu Nele ko Jalilu ewo Nimanya jeli yako Kana tugu Loni na la nogolenko Ni tugunda Mori kamare la nogolenko Alabila nogo Awato burike minko ala manso kavia jana terike la nogo ala tenelu fala la nogo de darame maratega loni na don telaila bambo darame de koni ani bafo de darame de Abubakar darame Bubakari Sidiki tunyatigi togoma nyana mamina koni itogola le moko minna ayala nyana mayake kasala sayama ama wiya fotele kelempe ama fo minute kelen ama fo second ndesal Bubakar Sidiki togo kabako ay kafadi na marama Bubakar togo kafadi ay maso jamfa may te kalabante ya nyalong Anlole morikele togoyala na fole namina farafina ni faragela bela kali kanima wule tubabuko tout ce qui brille n'est pas de l'or. L'or n'est pas seulement dans les métals mais dans nos comportements. Morike mini ala jugo nyuman dola na jugo kai nati majamba nati ngaloti nati laidujien Abubakar Darame Bubakar Sidiki via jane la lila Mogo kanala mogo bela della na ya mogo di tugu Senkane kasia dugu koloni kanya mogo sebela makadogo le prophète Mohammed alayhi salam Allah de yachi était messager Allah achi kana ambuda hanamba de yoro konambi arjina nyini kanga teme Muhammadu fe Allah morika minti kabatuba eta Franci kuni mimi fe ke sira nyuma soro ni mimi fe me wangla ni mami mba fe Franci ala ka hinila ka donda nyuma ndima ikatugu morika ina ala de yachi Franci kauma Bubakar Sidiki Belisiki morike do ni balanjuru ni fora masarenke joni balan denke dusukunta ibama barake desali denke ni dusukunta ibabonoda kabako ibano sege min ke dramela femi tunyalu yelle aja fatu jabi musola sege jabi musola tunya te bede mulo nodo de ni balan fora nyala simbo mimaya mali Aisha Tureke isifu keita ibalan ni keba koromi balan sebeke ma fadenumbe faden kuma foye isifu simoni balan alele makani bawule nyala alakira Allah yoroka salatu wa salam sallallahu alaihi wasallam kana wa maka simbone ya kenye desali kambila momili nyuma kono
simbone nya kenye kambila sonyuma kono konkabo mai makolo sura ay balance bele made okoso me balanjuru ni foye balamo manzia Alhaji Masiraba Darame de Aboubacar Darame. Être bon, c'est bon. Mais être parmi le meilleur, c'est encore plus bon. Meilleur et les choux. Aboubacar Darame, tu es le meilleur parmi le meilleur marabout de France. Wallah. Chegine Darame. Otido, nous vidéo du Koulangilao. Ankanandalo muri kamarem elatugu. Tunya tebe ya muriado. Tunya yele. Bubakari Sidiki ya muriale rode. Ibalane wo. Ibalan kuluma yoya. Fadenya de disikusibo. Sidiki fadenya kela de sumala Darame juguya kela te bana Bubakari besen koninya kela te suma aye farana kantigila ni mafaratu wa udena nele ko jeli de msenu nyana Dankade ni duwa udente kuke nyogondi Dankade ni di balan duwa udema Kibe duwa udena maloya Fama alabi folo malo Ni maloya makinyana Alabi faga befiku Kuyate Tunyatiki togoma Eni barika le bole tuba Kataga isigi pari Kalula jeli muso balole pari na wasa sumano duguno jeli ile sumano kanima ule filani tere ile sumano ala mandi de jeli balole nyen jaganka jeli ile namina wo kanima ni ala e mamin ke muri kamale mbay ki kadoni kala bay ni ala ma wolo ba nyuman di may be perdu nala ike mori kemalani ni ma muso nyuma so ga doni me tunu abita ala e muso nyuma de di Aboubacar Darame ma Mariama Darame femme noire femme africaine femme de Grand Lac femme des champs femme des rivières femme des fleuves Mariama Darame tuba ani France ambe barika la furu muso nyumanye muso munyone muso sabalide keba korobe ya kole kononto namo muso nyumantala